Magazine du Mali filɛbaga aw ni ɲɛkuma aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ commune des affaires étrangères russe ko kan ka na tile fila baara la Mali kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Guillaume Ngefa o kan ka Mali territoire bila 48 heures kɔnɔna la. Ka dan sigili ni bakuruba in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Gao ko maa caman de kɛlen don k'u ka sigiyɔrɔ bila k'a sabu kɛ banbagaciwale mɔgɔw ka bagabagaliw ye. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, ministre des affaires étrangères russe min ye Sergei Lavrov o kan ka na tile fila baara la février tile 6 ni tile 7 san 2023 kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko ni visite in kɔnɔna la u bɛna tali kɛ Mali ni Russie partenariat stratégique kan ani tuguni u ka teriya siraw kan. A yirala tuguni k'a fɔ ko ni visite in kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa min ye Assimi Goïta ye o bɛna audience dɔ accorder. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, Guillaume Ngefa o kan ka Mali territoire bila 48 heures kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko o kɛlen don ka mɔgɔ dɔ bila Mali société civile représenteliw la minnu n'a ma kan. Ni décision in minɛna communiqué dɔ kɔnɔ min kɛra Mali gouvernement fɛ. Dansigikɛ bi kunnafoni in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Gao ko maa caman de kɛlen don k'u ka sigiyɔrɔw bila k'a sabu kɛ banbagaciwalew mɔgɔw ka bagabagaliw ye. A yirala k'a fɔ ko maa 100 bɔɲɔgɔn de kɛlen don ka bɔ Intili commune kɔnɔna la ka na sigi Gao kɔnɔ. Gao autorité mɔgɔw y'a yira ko kabi san 2022 marsi kalo la ko banbagaciwale mɔgɔw kɛlen don ka maa 100 bɔɲɔgɔn de faga. Ni le kun bɛ dansigikɛ bi kunnafoniw kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi la na Mali kɔnɔna la. Aw k'an bɛ Magazine du Mali sanfɛ.